Mifa production na ani Ondu TV kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen. Bi ye kari ye janvier kalo tile 22 san 2023 ni ye aw ka dɔgɔkun kibaru wagati selen. An bɛ an ka kunnafoni daminɛ ni an ka finitigilakaw ka ɲɛnajɛ ye ni o ye 20 janvier jumadon 20 janvier ɲɛnajɛ kɛnɛ kan min ye an ka président ye ni o ye colonel Assimi Goita ye. Ale tun bɛ a kɛnɛ kan. Ni ɲɛnajɛ in kɛra nisɔndiyaba ye wa min ye fana an ka ministre min ɲɛsinen bɛ lakana ko ma ni o ye colonel Sadio Kamara fo ka taa se mɔgɔba caman ma ani an ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin ko in kɛnɛ kan yaasa ka se ka tasibila kɛ cogoya min na ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma. Halisa an b'a fɔ ko Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma. Pankuru jigi kɛnɛ min bɛ an fɛ yan nɔ an ka Bamali